N bɛ an balimaw bɛɛ lajɛlen fo, u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, k'a fɔ aw ɲɛna ko bɛɛ ka gɛrɛ dugubaw la. Aw kana dugubaw la, aw kana fara ɲɔgɔn kan, barisa jugu a filɛ nin ye nin wagati in na, u bɛ fɛ ka segin ka na ka na tiɲɛni kɛ. Fɛn dun tɛ yen min bɛ k'u minɛ, fɛn tɛ yen min bɛ ka u bali k'o kɛ. Nka sani o ka kɛ, n'an farala ɲɔgɔn kan, laala o bɛna se ka kɛ fura ye min b'u bali ka kojugu kɛ an na. N bɛ min ɲini aw fɛ, aw ka aw yɛlɛma, a y'a yɛlɛma ka na dugubaw kɔnɔ. Yɛlɛma ko kelen, yɛlɛma ko fila, sabanan bɛɛ, o b'a sɔrɔ i sera duguba kɔnɔ. O ka fisa an bɛɛ lajɛlen ma. Fara ɲɔgɔn kan, o wagati de bɛ yen sisan. Kelen kelenna sigi, o wagati tɛmɛna, barisa mɔgɔ bɛ se ka na i sɔrɔ ka baga i ma fu la. Nin wagati, n'aw farala ɲɔgɔn kan, aw bɛ se ka dumuni sɔrɔ ka dun, aw bɛ se ka aw ka baganw balo, aw bɛ se ka sɛnɛ kɛ, ka fɛn caman kɛ. Nka n'i kelen sigilen don, i tɛ se ka nin si kɛ. O la sa, hɛrɛ a bɛ mɔgɔ sɔrɔ i bɛ fan o fan fɛ, nka hɛrɛ fɛnɛ, fo k'a sɔrɔ i bɛ nin na. Hɛrɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ nin wagati in na, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugubaw kɔnɔ, kungo kɔnɔnaw ka to yen, barisa an yɛrɛ t'a dɔn nin tile 2 in na fɛn min bɛna kɛ. O la, ni fɛn min bɛ kɛ, o k'a sɔrɔ mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan, bɛɛ bɛ dugubaw kɔnɔ. An ye kungo kɔnɔnaw to, an ye kelen kelenna sigi to. N b'aw bɛɛ lajɛlen fo.